entreprise Jangine Samake construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la Coyi entreprise Jangine Samake construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Bi sibiri ye juin kalo tile fɔlɔ san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔnniya k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Senegali jamana ɲɛmɔgɔ ye Basiru Joma Faye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka na yala kɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka daminɛ Burkina la fo ka na se an ka ba Maliba ma a nalen an ka ba Maliba kɔnɔna na a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni kunbɛla ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ ni a ka marabolo mɔgɔw ye nisɔndiya o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ Basiru Joma Faye ale yɛrɛ kɔni n'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni nana bɔna kɛ an ka ba Maliba o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa bɛnɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ani baaraɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na a ka bɔ ɲɔgɔnya o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni i sinsin fɛn kɛnɛ kan o de ye Mali Burkina ale ni Niger olu bɛ se ka sigi cogo min na CEDEAO ale yɛrɛ kɔni jɛkulu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO o yɛrɛ kɔni ma ale bila ka na ko nka ko ale yɛrɛ kɔni ye nin kɛ a ka mission ye a yɛrɛ kɔni bɛ laɲini kɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na walasa Mali Niger ale ni Burkina Faso olu bɛ se ka segin ka na cogoya min na CEDEAO ale jɛkulu kɔnɔna na. Alisa an bɛ to an ka fangatigilamɔgɔw ka kunnafoniya kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Madame Jaminatu Sangare ni ale yɛrɛ kɔni kun ye ministre de la santé kɔrɔlen kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ye jɔyɔrɔ kunna sɔrɔ ko ale yɛrɛ kɔni nomela ka kɛ ambassadeur Mali ye Emirata Arabu Unikaw olu fɛ yen nɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalanko ministre kɔrɔ ye kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ fɛnɛ ye jɔyɔrɔ kura o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko ale kɛla ambassadeur Mali ye Katarikaw olu fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni ni a kɛla mɛ kalo tile 29 san 2024 kɔnɔna na. Farikolo ɲɛnajɛ o kunkanko la fɛn min yɛrɛ kɔni ye Mohamed Kamara ye ni ale an ka ba Maliba ale dolantalaba ye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni kun bɔla k'a yira wagati dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u yɛrɛ kɔni ka journée de Ligue 1 o yɛrɛ kɔni wagati la ko ale yɛrɛ kɔni ka dontafini o yɛrɛ kɔni sanfɛ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye gorjɛgɛnu olu yɛrɛ kɔni ka jɛkulu dɔ ye ko o logo kun bɛ ale ka fini sanfɛ ni ale yɛrɛ kɔni kun ye u datugu kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna ale yɛrɛ kɔni suspend u ka dolonta 4 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɔla u ka balonta soba o yɛrɛ kɔni na. Amina kalanko kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalandenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la DEF ale ni bagima olu yɛrɛ kɔni bɛ labɛnna halisa o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye ministre de l'éducation ye ale ni procureur du pôle de lutte contre la cybercriminalité olu ka bolodi ɲɔgɔnmaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ kɛ ka kɔn ka ladɔnniya kɛ ka ɲɛsin fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalandenw ani kalanden somaw ye o b'a yira k'a fɔ nin wagati damadɔ yɛrɛ kɔni na ko u yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ o b'a yira k'a fɔ nin wagati damadɔ in na ko ni e maa o maa e yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka to ka CGE ko o di nin kalanden kɔfɔta ninnu ma ni e maa o maa ni i yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka CGE ko
ko o yɛrɛ kɔni bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la WhatsApp groupe olu yɛrɛ kɔni sanfɛ ni makofɔta ninnu o y'a yira k'a fɔ ko u bɛna ɲangini ka o ta ka o makofɔta ninnu olu sɛgɛrɛ o hokumu kɔnɔna na u kɔnɔ ka ladɔnniyali kɛ walasa bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la halisa Ala ka résultat ɲuman di ni makofɔta ninnu ma. BD Goldon ni ale ye Isa Ede ka marabolo dɔ ye kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tala bonyaba o yɛrɛ kɔni kɛ zorokorokaw olu ye ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Safo commune kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ni jɛkulu kofɔta in ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa bibliothèque o yɛrɛ kɔni dilan ni marabolo kɔnɔna na ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye salle d'informatique ye min valeur ni o yɛrɛ kɔni bɛ taa jɔ fɔ $70,000 ɲɔgɔn kɔ la a yɛrɛ kɔni dayɛlɛli o kɛla arabadon mɛ kalo tile 29 san 2024 kɔnɔna na u ka ɲɛmaaw olu ka yamaruya kɔnɔna na ani ni marabolo sigibaw olu ka yamaruya kɔnɔna na a kɔni kɛla nisɔndiya ani bonyaba ye denmisɛnninw ale n'u somaaw yɔrɔ. An bɛ taa Orokuntan ni ale bɛ Bakansi marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye mɛ kalo tile 30 san 2024 kɔnɔna na ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni dola ni marabolo kofɔta in na ka taa marifa ci o yɛrɛ kɔni kɛ kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ko u yɛrɛ kɔni ye u kɔnfa u ka bagan olu yɛrɛ kɔni caman na ko ka taga ni olu ye dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ kɔni t'a siɲɛ fɔlɔ ye ko a dɔgɔkun filanan ko o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ nin ye ko kari tɛmɛlen mɛ kalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye sagaba ye ni ale bɛ Dibali commune kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa binkani wale ko o yɛrɛ kɔni kɛ o fɛnɛ marabolo kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka baganw ye ko u y'u kunfa o la kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni bɛ wele u bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa lakana o bɛ se ka sabati ni marabolo kɔnɔna na. Seli ale yɛrɛ kɔni masumaya la fɛn min yɛrɛ kɔni ye binkani wale ye kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko o bɛ caya kosɛbɛ o hokumu de kɔnɔna na an bɛ taa Asongokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye dɔgɔjɔlaw ye ko olu yɛrɛ kɔni bɔtɔla u ka dɔgɔjɔ o yɛrɛ kɔni na ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka binkani wale ko o ta ka ni makofɔta ninnu sɛgɛrɛ alamisa don mɛ kalo tile 30 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ banbagaci ninnu ko u yɛrɛ kɔni ye nin dɔgɔjɔla ninnu ko u bololafɛnw fɛn fɛn kɔni ni ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka wari ladon ko u yɛrɛ kɔni bɔla ko u bɛɛ minɛ u la ni makofɔta ninnu u yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele o fɛnɛ bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa lakana u bɛ se ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni seli ɲɛkɔrɔla in u yɛrɛ kɔni na ka sababu kɛ u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka taa dayirimɛ ɲini o yɛrɛ de kɔni na ko nka ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔnɛ u bololafɛn caman na. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegali fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka minɛ kura dɔw ko olu yɛrɛ kɔni ta ka labarali o yɛrɛ kɔni kɛ sɛnɛ hokumu kɔnɔna na ani fɛn min yɛrɛ kɔni sanuya ale yɛrɛ fɛnɛ hokumu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Basiru Joma Faye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka baara ninnu ko olu yɛrɛ kɔni datigɛli kɛ ni a yɛrɛ kɔni bɔla ka rato ko o yɛrɛ kɔni minɛ ka bin caman ka o yɛrɛ kɔni cɛ. Halisa an bɛ to Senegali ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka sanfɛ kalanso minisiri ni ale bɛ wele ko Dr El Hadji Abdramane Diouf ale yɛrɛ kɔni bɔla ka séminaire kɛ séminaire min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni sanfɛ kalanso maaw olu ka calendrier o basigi o bɛ se ka kɛ o la cogoya min na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Saint-Pétersbourg a yirala k'a fɔ Wagner ale yɛrɛ kɔni jɛkulu ɲɛmaaba Evelyne Prigozhin ni ale yɛrɛ kɔni banna avion bin dɔ o yɛrɛ kɔni sen fɛ o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni a ka cimetière a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa monument belebele o yɛrɛ kɔni jɔ ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la. Ni kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔn na.